a bɛ fɔ nin ma ko bamananmori bamakɔkaw b'a dɔn fɔli kan jeliba i sabali Esa Kone ne de Usman Tunkara ye min ye banjuli kɛ ni banjuli ma tigɛ a la Usman Tunkara bamananmori min ye Nigeria kɛ ni Nigeria ma tigɛ a la bamananmori min ye Morobiya kɛ Sosoya bɛ sigi don min ye tɛmɛ bila ka taa min ye tasuma wuli bagan ɲɛnama na ka sɔrɔ a ma s'a ma Usman Tunkara ba wasa grande ka fɔ anw fɛ Segu Sire Dara ani Balatan do Segu naani Marakadugu kɔnɔ nɔ n'o dugu tan ni fila Segu ni Saro Kuku ni Mbɛba wele kana dugu ye ta sigi Drissa ne kɛra nin ye ti balana bani yɛlɛma tun bɛ bani ale de ye jinɛkɛ fa ka miniya furu ka k'a muso ye bani yɛlɛma ye Tarawele de ye yɛrɛ ye Tarawele ye kuma bisimila Segu aw ka jeliya kuma caya tɔ don Kɔnɛ n'o ti dɛgɛ cɛ Usu Usman Tunkara cɛya tɛ singa fɛn namarata fana tɛ I ka sɔrɔ I ka jan surunya ko tɛ jɛnya ko tɛ I ba ye ko dɔ kɛ diɲɛ rɔ munna mɛ kɔni f'i ye don ka ɲɛ kɔni fɔ e na bi a organisera jɔn fɛ ka wari ninnu bɔ ka denw ma cɛ aw don Seydou Usman Janta ye 1000 Jafara Seydou e ye dunɔn ye Jafara Seydou dalasi 1000 ko ko bila bara kɔnɔ Usman Janta do k'i ye bamananmori Usman wala Tunkara wala wa mori y'a yɔrɔ de dɛ wa ne ti sankɔrɔ nafolo ye n'a fɔ an ka fɔ bɛnkɛ wara karamɔgɔ diri ko dalasi 1000 Usman Janta do ko ko bila bara kɔnɔ Baklane no boy, sumo salaba, e mamãe gapo. Ame kuma ye nɛmɛ nɛmɛ alikɔrɔla kɔnɔ haya ba wɔɔrɔ ni kɛmɛ wɔɔrɔ don a bɛɛ ye kuma ye ne ye Usman Tunkara ye mɛ sɔgɔma ye kuma dɔ de fɔ sisan Ɛza Kɔnɛ ko Moti donso kuntigi ne ye donso ba ye bi wuladen na a bɛ kɛnɛ kan ale yɛrɛ sɔgɔma bɛ kɛnɛ kan ko kabako in bɛna kɛ cogo di sanji bɛ sɔrɔ a bɛ ɲɛnajɛ cɛ wa a ko donso ba e ka san minɛ sɔgɔma ko ten donso ko ayi ko an b'a to Usman Tunkara bolo donsoya Jara den ani Adama Tunkara den ani Ba Wasa Jara den ko ye kunkolo kɛ sanfɛ sanji jɔra cɛ ko bɛ tɛ fɔ koyi a mɛna ni ne ɛndamɔlɔ wa ca kelen ɲɛna ka minɛn t'a fɔ cɛ ko bɛ tɛ fɔ koyi cɛya ye kuntu ye sigiri médaille min ne tɔgɔ ye Dosowɛ de ma médaille ko cɛ k'a ma namara ka ɲɔgɔn ye kɛrɛfɛ teliya sira bolo ka fɔ ni médaille dɔ ye cɛw t'i ta yɛrɛ o caman kɛlen wa n ka y'o caman kɛ wa n ka y'o caman mɛn a médaille dɔ ye Burukina yɛrɛ ye koyi ka Doso kɔnɔ ka fɛn dɔ sɔrɔ papier kan ko médaille
beni tomorado. Mungkin Tumaran nang kamay ni Soroboro. Nang kamay ni Pedro Jabi malah. Maafkan dari bukan jam. Jadi menjadi ini jam aku sebenarnya. Amanat itu tu jadi tak perlu kami ni tahu. Mana? Belum apa ni kenal dia. Oh, Isman ambil apa? Apa? Dansa! Example. Usman tokora iya wole sisa no e dodo ya garade ani ba wasa garade aku kuma mede ale na ka porte kawo bi ala no ya ka funake aku sina ya si na ma foi ke fa iso ma ka kura dodo ya garade do wole ne ba bi so terela siro jara ale ba no sunu na ni mara ka du ko no oh ba bi na so terela sini funake bi so terela eza pone ba be seguni siro jara ale ba no Qual foi a disso de eu pela mama de seu pai esse trem de ma a seu trem de pela que para ma o vai exagerar nem o som tu vai Tumara Vete com mi perro Baba tangara nena ana adama tumara ona na sisa ko lu fade o son tumara mi Nigeria ke ini wanar ke guys assistant ini nere bitano yo police riba sabara ko pata biti nere ka trend biti wa platiko di ka adwa teruma Jadi kalau kita emangnya jangan ada sesuatu apa. Kabar buat bola sini. Siapa dia bola? Anak tak bola. Siapa? Wajar mana tak kerja ni orang jago yang bijak. Ezana nanya lagi ini dulu suruhnya apa? Tumara. Ini dulu suruh suku yomi. Zaman kami nak suku. Fete di sana. Itu. Zabu dia. Kebetulan. Semua orang nak apa boleh tak? Semua boleh. Amat sih nak apa boleh tak? Semua boleh.